ci ka don kibaru kɛnɛ kan bi kibaruya m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ kunu avril kalo tile 7 kɔnɔna la bolociba dɔ kɔni daminɛra an ka jamana kɔnɔ n'o ye boloci ye n'ale kɔni bɛ ka ɲɔni bana kɔni kɛlɛ kɛ ayiwa kibaruya min sera ma o y'a yira ka fɔ ye min yɛrɛ ye ɲɔni ye n'an b'a fɔ a ma uruzɔli ale kɔni kɛlɛli baaraw kɔni daminɛra an ka jamana kɔnɔ kunu mɛkalo tile 7 kɔni kɔnɔna la a baaraw bɛ taa kuncɛ mɛkalo tile 13 kɔni kɔnɔna la ayiwa ni baara ninnu kɔni na n'o ye boloci ye ale kɔni bɛ taa ka ɲɛsin denmisɛnninamaw ma ko n'i y'a ta ka lajɛ 100 sarala o 100 sarala 95 de kan ka olu kɔni kan ka nin boloci nafa kɔni sɔrɔ n'o kɔni bɛ taa denmisɛnnin miliyɔn 3 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ denmisɛnnin minnu na minnu si bɛ taa ka 9 kɔni na fo ka taa bila u san 5 la olu de kɔni bɛ sɔrɔ nin boloci in kɔni na sabula ko n'i y'a ta ka lajɛ bana a ka jugu olu denmisɛnninamaw de ma wa ni bana in yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka denmisɛnnin minnu si kɔni fɔlen filɛ nin ka maa caman kɔni faga u la hukumu de kɔnɔna la nin baara ninnu kɔni bɛ ka daminɛ an ka jamana kɔnɔ wa an b'a yirala ka fɔ nin baara in yɛrɛ kɛyɔrɔ la maa min yɛrɛ tun bɛ yen nɔ n'o ye Bubu Sise n'o ye Mali gouvernement ɲɛmaa kura ye ale yɛrɛ kɔni tun bɛ nin kɛnɛ kan wa bɔra ka ni k'ale kɔni nisɔndiyalen don nin baara in na ko sabula nin ye baara ye min yɛrɛ bɛna jamana kɔni bɔ ɲɔgɔn la wa nin bɛna denmisɛnninw kɔni kisi bana jugu in kɔni tɔɔrɔ ma OMS n'ale kɔni ye jɛkuluba ye min sigilen bɛ kɛnɛya koɲɛw kunna diɲɛ seleke naani kɔnɔna la olu kɔni bɔra ka yira ka fɔ nin boloci in kɔni bɛna kɛ sababu ye walasa dɔ bɛ se ka bɔ denmisɛn sabagatɔ kɔni na ni bana in sababu la ko sabula ko n'i y'a ta ka lajɛ kabini san 2001 kɔnɔna la ko nin bana in bɛ ka dadigi kɛ denmisɛnninw na ko sabula ko denmisɛnnin miliyɔn 2 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ de tun bɛ san ni bana in sababu la ko nka nin boloci in kɔni okumu kɔnɔna la san 2010 kɔnɔna la sabagatɔ kɔnɔna la miliyɔn 1 ani buruburunin kɔni bɔ ɲɔgɔn ko hali bi olu kɔni b'u jilaja walasa nin boloci in kɔni bɛ se ka kɛ jamanaw kɔnɔna la cogoya min na wa ko nin ye bana ye bana min yɛrɛ ka ca Afriki yɛrɛ jamana kɔnɔna la ko kɛrɛnkɛrɛnyala an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna n'o ye Mali ye a kɔni sabagatɔ kɔni cayara ni jɛkulu ninnu yɛrɛ kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye min yɛrɛ ka fɔ walasa bana in yɛrɛ bɛ se ka si latunu ka bɔ diɲɛ kɔnɔ cogoya min na ka bɛn ni san 2020 kɔni kɔnɔna ye wa min yɛrɛ ye an ka premier ministre ye n'ale ye Bubu Sise ye ale kɔni bɔra ka yira ka fɔ ko bana in yelen an ka jamana kɔnɔ ko o kɔni kun dɔrɔn tɛ nin boloci ninnu kun ye nka ko kun wɛrɛ bana min y'a fɔ ko bana in yɛrɛ fana bɛ se ka si latunu cogoya min na ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka bɛn ni san 2020 kɔni kɔnɔna ye walasa an ka jamana yɛrɛ kɔni da kana don ni banako in kuma la cogoya min na ko o la to ko nin boloci ninnu bɛ kɛ ko sabula ko hakilina jiginna ko boloci laban min kɛra an ka jamana kɔnɔ ni bana in okumu kɔnɔna kɔnɔ walasa nin bana in bɛ se ka si latunu ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka i den kɔni boloci walasa nin baara ninnu kɔni bɛ se ka nɔgɔya bolocilaw bolo wa bana in yɛrɛ bɛ se ka si latunu ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na ko san caman kɔni kɔnɔna la bana in kɔni caman kɔni yera an ka jamana kɔnɔ k'i n'a fɔ san 1000 ani 998 kɔnɔna la dɔw kɔni yera an ka jamana kɔnɔ o tɛmɛnen ka bɔ yen san 2001 kɔni kɔnɔna la a ɲɔgɔnna wɛrɛ yera an ka jamana kɔnɔ n'o kɔni maa minɛta kɔni ca min yɛrɛ ye sanu ye ko dɔw yɛrɛ yera ko nka nin bɛɛ n'a ta o ta boloci ninnu sababu la dɔw bɛ bɔ banabagatɔ la wa ko ale kɔni bɛ fɛ boloci ninnu kɔni ka kɔntine an ka jamana kɔnɔ walasa dɔw yɛrɛ bɛ se ka bɔ maa sata la ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Sumayila Sise n'ale kɔni ye fanga sinamatɔ maa dɔ ye ni ale bɛ URD maaw fɛ ale kɔni bɔra ka hakilina di fanga sinamatɔ maa minnu farala gouvernement maaw kɔni kan ayiwa kibaruya min sera ma o y'a yira ka fɔ Sumayila Sise ale kɔni bɔra ka fɔ ko ni maa kɔfɔlen minnu kɔni donna gouvernement kura in na ko o kɔni tɛ baasi ye ko n'i y'a ta ka lajɛ ko malidenw de don ko wa n'u a kɔni diyar'u yɛrɛ ka bɔ k'a fɔ k'u bɛ don gouvernement la walasa ka jamana kɔni koɲa kɔni kɛ k'o ye hakilina ɲumanaba ye wa a y'a yira ka fɔ ko ni maa kɔfɔlen ninnu kɔni ale n'u kɔni jɛra wa ko a tɛ foyi kɔni tiɲɛ u ka jɛ kɔnɔna la u y'a yira ka fɔ k'olu fana bɛ fɛ k'u da don fanga ko la walasa jamana bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya ninnu kɔnɔ ko wa k'ale kɔni ma baasi a la kɔni ye ale yɛrɛ ye ni ale kɔni ma sɔn ka don ni gouvernement in na ko t'a yira k'a fɔ k'ale kɔni tɛ jamana fɛ nka ko min yɛrɛ ye k'a fɔ ale bɛ to a nɔ la ale kɔni bɛ to ni fanga sinamatɔya la ayiwa ni dɛmɛ min kan ka ɲɛsin jamana ma a b'o kɛ wa ale kɔni bɛ hali bi ale kɔni bɛ ka jamana kɔnɔ ko jateminɛ a kɔni tɛna foyi tiɲɛ ale ni maa kɔfɔlen ninnu ka jɛ la foli kɔni bila jamana ɲɛmaa ye a kɛlen ka nin waleya in kɔni ta ka kɛ an ka jamana kɔnɔ wa ko nin bɛ ka yira k'a fɔ ko jamana kɔni bɛn de bɛ jamana kɔnɔ wa ko jamana bɛna ale kɔni dalen b'a la k'a fɔ ko jamana bɛna bɔ nin gɛlɛya in kɔni na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Gunamu dugu kɔnɔna la banbagaciw dɔw kɔni taara ka mugujugu ci an ka finitigiw dagayɔrɔ dɔ la yen nɔ ayiwa kibaruya min sera ma o y'a yira k'a fɔ ko nin waleya ninnu kɔni kɛra mɛkalo tile 7 kɔni kɔnɔna la min yɛrɛ ye banbagaciw ye olu kɔni taara ka mugujugu kɔni ci ni finitigi ninnu dagayɔrɔ la nka ayiwa kibaruya min sera ma o y'a yira k'a fɔ maa kɔni
an ka finitigiw kɔni fan fɛ maa kɔni ni ma to a la wa min yɛrɛ ye kamalenin ye n'o sen bɛ taa san 12 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔnɔ o maa kofɔlen o kamalenin kɔni ni tora ni waleya ninnu kɔni sen fɛ wa min yɛrɛ ye finitigiw ka dagayɔrɔ ye kogo min kɔni bɛ ka u ka dagayɔrɔ lamini a yirala k'a fɔ ko o kogo ninnu kɔni caman kɔni tiɲɛna ni maa kofɔlen ninnu n'o ye banbagati ninnu ye wa a yirala k'a fɔ ko o maa kofɔlen ninnu kɔni tununa u kibaruya kɔni ma dɔn wa min yɛrɛ ye gunda min yɛrɛ dugu kɔnɔna la ni sunkalo la ni maaw bɛ farakan seli min kɛ o kɔni dabilala gunda mun bɛ kɛ ni waleya cɛjugu min bɛ taara ka ɲɛsin u ka dugu ma n'o ye lakanabaliya b'o la ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Banankabugu n'ale kɔni ye Bamakɔ kin dɔ ye n'ale yɛrɛ bɛ Bamakɔ komini 6nan fɛ ye maaw kɔni bɔra k'u ka kin dɔ kɔni bɛ yen nɔ k'a tɔgɔ yɛlɛma n'a tɔgɔ tun ye 776 ye olu kɔni bɔra ka ni kin tɔgɔ yɛlɛma k'a kɛ Bɛnkadi ka ayiwa hakilina jiginna an b'a yirala k'a fɔ ye kabini san 2 bɔ ɲɔgɔn kan ni Banankabugu maa ninnu olu kɔni tun bɛ kɛlɛ dɔ la min yɛrɛ ye k'a fɔ u ka kin dɔ bɛ yen nɔ ni o kin kɔnɔna la ni bari yɛrɛ kɔni caman kɔni tun bɛ ni kin kɔnɔna la u tun bɔra ka yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ o bari ninnu n'o hôtel ninnu ka ci ka bɔ u ka kin kɔnɔna la hukumu de kɔnɔna la min yɛrɛ ye avril kalo tile 12 kɔnɔna ye Banankabugu n'o ye Bamakɔ kin dɔ ye ale kɔni maire ale kɔni bɔra ka sɛbɛn kɛ ka ci ni bari kɔnɔ ni baritigi ninnu kɔni ma min yɛrɛ ye k'a fɔ k'u ka bari baaraw kɔni jɔ ni kin kɔnɔna in na o waleya ninnu de sen fɛ ni bari kɔnɔmaa ninnu kɔni fana wulila ka taa ni maa kofɔlen ninnu ka jaabi lamɛn min yɛrɛ ye k'a fɔ ye ko olu kɔni bɛ ni baara jɔ nka u b'a ɲini yen kin kɔnɔmaw fɛ min yɛrɛ ye kalo 8 bɔ ɲɔgɔn kɔ ye u k'o d'u ma walasa u bɛ se ka u ka minɛnw kɔni fara ɲɔgɔn kan cogoya min na o kalo 8 kɔnɔ n'o kɔni bɛ bilali kɛ fo san 2019 o waleya ninnu de sen fɛ mai kalo tile 4 kɔnɔna la ni kin kɔnɔmaw ninnu kɔni bɔra ka ni maa kofɔlen ninnu jaabi ɲɔgɔn ye dɔ sen fɛ ko wa ko olu tɛ fɛ ni bari ninnu kɔni ka to u ka kin kɔnɔ ko sabula ko n'i y'a ta k'a lajɛ nin kɔni bari ninnu tɛ ko ɲɛnama ye ka ɲɛsin kin ma ko ni ko a bɛ se ka kɛ sababu ye min yɛrɛ ye u ka kin kɔnɔ denmisɛnninw ye u caman kɔni bɛ kɛ dɔlɔmina ye wa ani fɛn kuntan kɔni caman minnibaga ye wa min yɛrɛ ye ni maa kofɔlen ninnu ye ne ye Banankabugukaw ye olu kɔni n'u ka ɲɛmaaw kɔni bɛnnen bɛ kan kelen na wa u ka ɲɛmaaw kɔni b'u dɛmɛ walasa u ka laɲiniw bɛ se ka sabati wa u kɔni bɔra k'u ka ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen fo ko u ni ce u ka ni baara in na wa u y'a jira k'a fɔ fana olu kɔni tɛna ni kɛlɛ in dabila fo ka taa fɔ ni baritigi ninnu yɛrɛ kɔni ka taa ka bɔ yen u ka kin kɔnɔna la ko sabula ko n'o ma taa ka bɔ yen olu ka kin kɔnɔna in kɔni tɛ se ka to tan wa ko tiɲɛni caman kɔni bɛna don u ka kin kɔnɔ wa u bɛ ka jɔrɔ u ka denmisɛnninw kɔni ka siniɲɛsigi ma ni bari ninnu kɔni tora yen wa u y'a jira k'a fɔ min yɛrɛ ye ni bari kofɔlen ninnu ye ko u sigilen kɔni tɛ sariya yɛrɛ kɔni kan ko o bɛɛ de kama olu bɛ fɛ ni bari kofɔlen ninnu kɔni ka taa ka bɔ u ka kin kɔnɔna la ko n'i y'a ta ka ɲini bari ninnu kɔni bɛ taga ko bari bɔɲɔgɔn kɔni sabala wa u tɛ fɛ bi ko ni bari ninnu ka hali su kelen kɔni kɛ u ka kin kɔnɔna la hukumu kɔnɔna la u ka ɲɛmaaw yɛrɛ bɔra n'o y'u ka depitew ye ani u ka ɲɛmaa wɔɔrɔw ye olu kɔni bɔra k'u fo ko u ni ce u ka ni cɛsiri na wa u y'a jira k'a fɔ ko kin kɔni kanu b'u la ko olu yɛrɛ kɔni b'u dɛmɛ k'olu kɔni b'u dɛmɛ nin baara in na ayiwa an balimaw ni ne tun ye kuyɔrɔ ka da kulo kan an b'a jira k'a fɔ ni kibaruya ninnu kɔni lasera ma ni Sodi Shop ka dɛmɛ kɔni ye